minnu ka kunnafoni tayɔrɔ ye Net TV jabarani ye aw ni su a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na an bɛna kuma CEDEAO ale ka ciden jɛkulu kun nana an ka jamana kɔnɔ kunun ko kana an ka jamana ɲɛmaaw fara jamanaden caman kan k'olu kumaɲɔgɔnya an ka jamana cɛmancɛ fanga ale taabolo kan u ye nin kumaɲɔgɔnya in kɔni kuncɛ ni kunnafoni jɛrɛ ye an bɛna kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na nin ne fana bɛna kɛ bi dɔnkibaru bakuruba ye dɔwɛrɛ b'an bolo k'a fara min kan sɔɔni an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala aw ye aw dangana. Ani su kokura a y'aw bisimila bi araba janvier kalo tile 13 dɔnkibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an da lasera ma bakurubaw la cogoya min na farafina tilebiyanfan jɛkuluba ni o ye CEDEAO ye ale kɔni ka ciden jɛkulu nana an ka jamana ɲɛmaaw fo ka taa se jamana kɔnɔden caman kɔni kumaɲɔgɔnya cɛmancɛ fanga ale taabolow kan u ka kumaɲɔgɔnya in kɔni kuncɛra ni kunnafoni jɛrɛ ye min kɛra u fɛ kunun wula fɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 12 ye san 2021 Hôtel Salam kɔnɔna na an ka jɛ ka u ka fɔtaw lamɛn. U y'an wele u b'a fɛ ka an ye kuma ɲɔgɔnya u ko n'ale kun ye fɛn min ye ka évaluation kɛ n t'a fɔ ni bamanankan na kabini transition ni sigira sen na ka na se sisan ma min de kɛra min ma kɛ min de fɔra min ma fɔ a bɛ se ka laban cogoya min na bɛɛ ni hɛrɛya malidenw ni ɲɔgɔn tɛ ne bɛ kuma diaspora de tɔgɔ la an tun ye lajɛ min kɛ lajɛ laban yanni coup d'état ka kɛ an y'a f'u ye u kana arrangement institutionnel jagoya an kan ou tripatouillage constitutionnel t'a fɔ ni bamanankan na n'aw y'o kɛ a bɛ laban ka kɛ coup d'état ye aw kɛr'o ye aw ye taa ka segin ka kɛ o kɛra gouvernement sigira sen kan CNT sigira sen kan an bolo transition daminɛna sisan de u kana fɔ an ye k'a fɔ ko fo an ka taa élection na yanni kalo 18 kɔ o tɛ se ka ban ma n'aw ye jateminɛ kɛ présidence ma ka mandat pouvoir laban yan fo Alpha Umaru Konare kelen 100 ans coup d'état bi kɛ an ça veut dire que problème min bɛ yen malidenw na a bɛɛ ma fɔ bɛɛ ma k'a la sariya jɔnjɔn ma sigi a ma labɔtu donc ale y'a latigɛ transition bi sen na an t'a fɛ fewu ni transition ni ka ban tant que Mali kunko bɛɛ ma fɔ an ma bɛn ko kelen na parce que n'an y'o fɔ ko yanni 18 mois fo an bɛ taa élection na an bɛ laban ka coup d'état wɛrɛ sɔrɔ tugun yanni 100 wɔɔrɔ 105 100 ans donc an diaspora an b'a fɛ kelen malidenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka jate yanni enrôlement ka kɛ élection ko la parce que an bɛɛ dama ka kan an ka sariya sunba kɔnɔ n'a fɔra ko an bɛɛ de bɛ voter kɛ président ye an dun ye 452 900 an ka liste électorale kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko aw ye fɛn min kɛ an ɲɛ n ka aw ma n ka gouvernement dama o tɛ se ka ban ma donc o transition nin kɔnɔ fo k'o ɲɛnabɔ an yɛrɛ bi k'a fɔ an ye maliyɛn ye o gɛlɛnman bɛ an bolo parce que sɛbɛn t'an bolo an ka carte d'identité ko bɛ sen na an ka passeport ko bɛ sen na mɔgɔw ma yɔmaya la donc an t'a fɛ transition nin ka ban fewu fo nin ko ninnu bɛɛ ka ɲɛnabɔ sariya jɔnjɔn ka sigi sen kan an ka bɛn ko kelen na n'a kɛra n'o bɛɛ ma se ka kɛ an bɛ san kelen wɛrɛ fara a la n'o ma kɛ an bɛna san kelen wɛrɛ fara a la tugun o tuma olu fɛn min u ka fɛla ye fɛn min ye ka taa dɔrɔn ka élection kɛ wa non an kan ka bolo di ɲɔgɔn ma Mali kura Mali min kɔnɔna na mɔgɔ si man kan ka sɛbɛn signer k'a fɔ ko ne ye maliyɛn ye bi mɔgɔ minnu tun bɛ kɛlɛ la funu la minnu ye marifa ta u bɛ gouvernement kɔnɔ CMA bɛ yen plateforme bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ yen ko an b'a fɔ min ma ko djihadiste an ko an ka kuma u fɛ dialogue national inclusif yɛrɛ de y'o fɔ u b'a fɛ u y'anw jagoya ka taa élection na k'a sɔrɔ dialogue min fɔra maliyɛn denw bɛnna min ma a ma lawaleya e mun na donc an kɔni bolo an bɛ maliyɛn bɛɛ de wele Mali minnu bɛ sigilen bɛ kɔ kan diaspora ani aw maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ yan an ka bolo di ɲɔgɔn ma an kana sɔn CEDEAO ka dictat la nin sen an tɛna élection kɛ fewu fo Mali problème bɛ Mali kɔnɔ n'an m'o bɛɛ ɲɛnabɔ. Nin ye CEDEAO ka cidenw na k'u wɔɔrɔnan wa duurunan de u m'an wele a si la n'i y'an wele bi u b'a dɔn gɛlɛya min b'an ka baara la bi de an fana nalen bamananw ko maa tɛ bɔ dunun kan a tɛ kuran fɔ kɛrɛfɛ fɛn fɛn bɛ sen na an y'a bɛɛ fɔ
la jaba min dan b'an kan an ka baara kɔnɔ gɛlɛya b'an kan bagabaga min kɛra don o don kuma jugu min fɔ an ma ani an y'a bɛɛ ɲɛf'u ɲɛna anw tɛ mali anw tɛ maa contre la an tɛ maa fɛ an ka baara ye ni mun kɛra an b'o lase ladiriya kɔnɔ a bɛ se ka kɛ dɔw fili bɛ se ka kɛ an ka baara la ni fili kɛra sariya bɛ yen Mali la mun ye sariya kɛrɛnkɛrɛnlen ye kunnafoni dilaw ma mun b'a fɔ o sariya tɔgɔ 16 juillet 2000 o sariya de bɛ boli anw kan an y'a jateminɛ tile fila in na mɔgɔ kunnafoni dilaw min minɛna o sariya ma boli u kan u t'u cɛ ka so komi maafala ko zone ka t'u bila yɔrɔ la u bɔ ka taa yɔrɔ la mun ye SE ye an y'o bɛɛ de fɔ an hakili la an ye mun fɔ kuma in a mɛnna CEDEAO ka cidenw yɛrɛ ko u y'a kuma mɛn Mali ko kan mun kɛra anw kunnafonidilaw la ko kɛta tɛ a ka kan dabila joona n'an bɛ fɛ transition ka kɛ ka ɲɛ hakili la u ye layidu d'a ma k'u bɛ taa ɲɛfɔ jamanatigiw ye bi k'a fɔ ko n bɛ sen na ko sɛbɛn tɛ sariya tɛ a tɛ se ka to sen na an bɔ yan kɔni an hakili sigilen dɔɔnin an bɛ tile fila lajɛ ni ko bɔ la ni ko bɔ la an bɛ se mun na an b'o kɛ an ma mankanw cali bi sinon an tɛ maa si ka contre la an tɛ maa si fana fɛ an ko Mali an ko kunnafoniden k'a di sariya kɔnɔ k'a di ladiriya kɔnɔ k'a di ka Maliyɛnw bɔ kunnasiri la bon caman wɛrɛ min bɔra la o ye ka état de droit mun b'a fɔ ko ka sariya bato jamana kɔnɔ mɔgɔ y'a yira k'a fɔ fɛn kɛla fo bi a si ma kɛ sariya kɔnɔ mun ye CNT ye décret min taara ka fɔ k'a fɔ ni hakɛ bɛ di bɛɛ ma o si ma bonya o ye kelen ye filanan musow fana ye mankan ci k'a fɔ ko Mali sariya kɔnɔ ni mɔgɔw ka kan ka ta ni maa 100 na 30 kan ka kɛ musow ye u ko o ma bonya sariya kɔnɔ nin ko ninnu na. À l'issue de ces différentes rencontres, Général Francis Biagin ale kumana CEDEAO ciden jakulu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a y'a jira k'a fɔ k'u ni an ka jamana ɲɛma a n'a dan kan fo ka taa se gouvernement ɲɛma ni CNT ɲɛma ani an ka kalafiliko ɲɛma ni jamanaden caman kumana k'u ye min jateminɛ k'a fɔ k'o de ye k'a fɔ an ka camancɛ fanga ale taabolo ka ɲi kosɛbɛ bawo maa minnu kan ka baara kɛ a kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ dira u ma ko gouvernement ni CNT k'olu sigili sen kan ko u diyar'u ye kosɛbɛ nka k'u ye min lakɔlɔsi k'a tun jirala k'a fɔ ni ninnu sigira sen kan min bɛ tali kɛ CNSP la ko ale tɔn kun kan ka ci ka bɔ yen nka k'o b'a nɔ na ko o kɔfɛ ko an ka jamana gouvernement bɛ wulikajɔ min na lakanako ta fan fɛ k'u b'a la ka ɲɛtaga sɔrɔ o la kosɛbɛ ko hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔɔni bɛ a kɔnɔna na u tilala k'a jira k'a fɔ k'u b'a ɲini an ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ u ka cɛmancɛ fanga baarakɛtaw kɔni dantigɛ ni k'a sɛbɛn dankɛnɛmaya jamanaden bɛɛ lajɛlen ye ani waati min dira u mɔ ni o ye kalo 18 ye ni o sera u ka fanga bila o kɔnɔna na ani o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen k'u ka kumaɲɔgɔnya boloda u ni jamanaden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ walasa yɛlɛmaba min boloda an bɛ an ka sariya sunba kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ni yɔrɔ bɛ se ka don o la cogoya min na kalafiliko nasira fɛ ko sigi k'a fɔ ba min kɛra ni o ye dialogue national ye o kɔnɔ kuma k'o ka don ba la kalafiliko bunakun kan ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen ko nɔminɛli min bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ k'a jira k'a fɔ ko maa dɔw b'a la ka bɛnbɛn siri jamana kɔni ma k'a dafiri ko nɔminɛli ka kɛ sariya hukumu kɔnɔna na ani adamadenya hakɛ kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na ani k'u b'a ɲini an ka dɛmɛbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ u ka an ka jamana kɔni sɛnsɛn ni ka se ka cɛmancɛ fanga kɔni kuncɛ hɛrɛ la k'olu ka dɛmɛ kɔni bɛ an ka jamana kɔni ye cɛmancɛ fanga kɔni hukumu kɔnɔna na l'ensemble des parties prenantes pour assurer un processus de transition inclusif. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen bɔlɔlɔ ni o ye réseaux sociaux ye o kɛra an bɛɛ lajɛlen taalan ye nka maa dɔw b'a la ka faamuya wɛrɛ sɔrɔ a la a bɛ mago caman ɲɛ maaw ye nka dɔw b'a la ka dantɛmɛ walew k'a la an ye munumunu salo kɛ ka maaw ɲininka o hakilina na dugu kɔnɔna na Aminata Daɲɔ ale ni Kajatu Sila fo ka taa se Tijani Sidibe ma o ye min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Malheureusement, je ne suis pas connecté, mais bon, de par ce que je vois, ce que j'entends, je pense que c'est utile. Voilà. À l'écart d'information, on se renseigne, il y a les nouvelles. Donc, on est vite informé, quoi. Parce que si il y a une nouvelle, avec tombé de l'obévasro.
Bon, réseau vraiment, nous sommes en train de faire des parce que quand on a fait chama ne kume on se ga bol kalama bon réseaux sociaux nalen o ya bo fait chama kalama bi sigilin to isi rola ka se ga fait chama don bon tiens la nafa bala ne rega yitala nafa rere de bala ali anje nyon munu be ko fela ni fe munu na o iba ye anu ga nyon soro ku ga gele parce que kada ga fenge appeli kuma no mais début réseaux sociaux ni fenn nana ay fen chama no ya anga nyama ya tableau la quoi en vrai dire commerce bola fen chama bola beba don réseaux sociaux ni abi min tien ato glan mais ni alibi o bla gele ko mo bla ka tanai alibi ka tanai vraiment o ye lavage de cerveau de kadama donna kadama don kun lo gele ma kana ni parce réseaux sociaux re créer ran muna mba fo ko define ba ka ko don parce que toi vous yoni réseaux sociaux créer mona olu fait ma titabo mogoye mati mayake mogofe bo una munga sisa wo réseaux sociaux créer wasa olu mogo ka seka kuma ka hakla fale obu nyenaje olu ka fengren parce que déjà olu fait frère jamana na matita mogofe mataba mogoye mayate problème tama ne bo dala iba fa joni ngana munga sisa anga fereke anga réseaux sociaux anga agla pour que mo go be seka kuma nyaa fa to me ka haklo gira afrique bon vraiment en mode kololo kono vraiment aka bara kan ko jugo mais vraiment femme do aka gelende bare nga gele ma be mina ba seko la ma de me fana mais nyemi fana fo kuma asonyana ni pa to wo ga fanga ne do olu tableau de do parce que olu saka adabla blé en fana donnana sisa en jugara nono le sisa en me faire réseaux sociaux na kabo hakilima allo munu ya adamne olu toke amodeke bon réseaux sociaux anya servi ni réseaux sociaux ye ka nyokon buruja ka nga dambe tien bon avantage ba de bala mais ma se ka profiter munu re ya créer ayere toro mun sorala olu te ko sorala bon les gens sont mal compris qu'a fait que liberté d'expression. Tu vois, écoutez, la liberté d'autrui s'arrête, commence là où s'arrête celle des autres. Donc, ni en terminant, donc ça veut dire qu'en terminant, qui s'est capable. Bon, je pense qu'il y a quand même cerné. Il y a des gens, surtout Malita qui a joué une détail. Nous avons neni, faneni, banini, à les réseaux sociaux là. Donc, ça veut dire que les autorités, ils ont fait à leur responsabilité. O de kera inconvénient mun b'a la avantage t'a la bon nafa be réseaux sociaux la a nafa ka bon komi a kololo fana ka bon cogoya min na parce que a nafa ye jumɛn de ko caman be yen olu bɛ kɛ urgent i bɛ taa sɔrɔ a bɛ bɔ ko dɔw kalama joona joona ka bɛɛ bɛ bɔ jama bɛ bɔ a kalama joona quoi o y'a nafa dɔ ye a juguman ye jumɛn de ye fɛn min ye galon minnu bɛ tigɛ a kɛnɛ kan o bɛ se ka kɛ a kɔlɔlɔ dɔ ye sinon nafaba de bɛ réseaux sociaux la. réseaux sociaux nafaba b'a la parce que réseaux sociaux b'a permettre i bɛ fɛn caman dɔn a b'a to i bɛ jamana kunnafoni caman dɔn bon i tɛ fɛn minnu dɔn i kan ka minnu dɔn i bɛ caman d'u la quoi mais a b'a permettre fɛnɛ hali n'i ma kalan i bɛ se ka faamuya caman sɔrɔ à travers les réseaux sociaux a bɛ dɔnniya caman lase mɔgɔ ma vrai dire quoi nafaba de b'a la tiɲɛ yɛrɛ la. Bon, réseau ko in kɔni a kelen bɛ kabako de ye Mali kɔnɔ sisan. Bon, a bɛ mɔgɔw mago ɲa, a bɛ mɔgɔw mago sa. Parce que il y a plus de respect. Mɔgɔ si tɛ min bɛ bonya kɛ tuguni. Denmisɛnninw fara mɔgɔkɔrɔba kan. On parle de n'importe comment sur le réseau. Bon, a dun ma boli, a dun ma lawuli o kama, a lawulila magoɲa de kama. Mais n'a kɛra min mana wuli o bɛ i fa filan ou bien i ba filan ou bien i mɔkɛ filan i bɛ manamanakan f'a ma bon c'est pas la peine. Bon nous sera ka solution kɔni sɔrɔ la vraiment c'est très bon parce que hali n'a ka dan u bɛ fɛn photo ci anw ma réseau kan an b'a lajɛ k'a ɲini k'a san k'a bila ka taa a tigiw ma o bɛɛ y'a nafa dɔ ye.
n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na bololabaara o nasira la an ka jamana kɔnɔ maa caman b'a la olu bɛ jiri kɔni ta ni ka kabako lamaga a la ni k'a kɛ fɛn caman ye nafa bɛ baara in kɔnɔ cogoya min na gɛlɛya fana b'a kɔnɔ o cogo la an bɛna taa daɲɔ fo ka taa se Kajatu Sila ani Tijani Sidibe ma olu ye munumunu salo kɛ a baarakɛla ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Musoya baara tɛ taa yiri kɔ i n'a fɔ ɲɔsusukolo ni nasusukolo assiette ni bol cuillère ni kutu sigilankurun fo ka taa se fɔlikɛminɛnw ma i n'a fɔ geme ni tama numu bɛ yiri bayɛlɛma k'a kɛ nin fɛn kofɔlen ninnu ni u ɲɔgɔnna wɛrɛw ye u y'a yirana k'a fɔ ko yiri bɛɛ tɛ se ka bayɛlɛma k'a kɛ u ye wa ko u ka baarakɛminɛnw bɛɛ bɛ bɔ an yɛrɛ ka jamana de kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la caman bɔ burusi kɔnɔnaw la dɔw bɛ bɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ parce que an b'a yiritigɛla minnu bɛ Bamakɔ yan nɔ n'olu ye yiriw tigɛ an b'a sɔrɔ olu bolo yiritigɛla minnu bɛ kɔfɛ burusi kɔnɔnaw la n'olu y'a tigɛ fana an b'a sɔrɔ olu bolo mais yiri bɛɛ kɔni bɔ Mali kɔnɔ yiri qualité damadɔ b'a la jala b'a la gele b'a la ani gɔni ani dugura an bɛ baara kɛ n'o yiri de. Kuru in normalement ni i b'a ɲuman fɛ an tɛ yiri bɛɛ k'a ye n bɛ yiri minnu k'a ye ka caya jala b'o la ani gele ninnu ni duguraw an b'olu k'a ye ka caya c'est comme yiri minnu kolo ka gɛlɛn quoi n'i y'o k'a ye a ka ca Ala fɛ a bɛ si sɔrɔ yiri dɔw bɛ olu ka magan dɔɔnin komi dɔw fana bɛ yen nin nɔ ni dɔw bɛ voyage ni kuru ye u b'a fɔ k'a kana giriya ko n'a giriyara k'a bɛ poids ta donc olu bɛ fɛgɛman fɛ i bɛ se ka yiri fɛgɛman ɲini ka dilan ka d'olu ma quoi sinon yiri kologɛlɛn in de kɔni ka di mɔgɔ caman de ye. Yiri sugu bɛ cogo di a bayɛlɛmalikɛlaw bolo. An tɛ se k'a fɔ an tɛ nafa sɔrɔ a la parce que i ye ko dɔ fɛn o fɛn na k'i yɛrɛ kɛ maaya la i yɛrɛ bi to a la ko k'a la ka ban i tɛ se k'a fɔ ko nafa t'o la nka mɔgɔw bɛ nafa min ɲini k'a fɔ o bɛ sɔrɔ baara in ma dilan o kan baara in nala cɛkɔrɔbaw fɛ an y'a ta minnu kɔfɛ nɛgɛ ye fɛn dɔ de ye jura don n'i b'a la i malo kuma bɛ tɛmɛ i kan sabu i bɛ dɔɔnin min sɔrɔ o bɛ mako ɲɛta bɔ k'a sɔrɔ i ma taa se maa ma. An bolo kɔni sisan kɔni kolon de bɛ marché fɛn caman ye ani kurun i va caman min na i b'a sɔrɔ a bɛ kolonba san ani nakoloni ani kurun kelen caman de b'o san i y'a ye assiette ninnu tubabula mɔgɔ ninnu b'a san ani minnu dɔw b'a san fɛnɛ u bɛ se ka taa n'a ye kɔfɛ n'i fɛnɛ k'i bɛ assiette in commande sɔrɔ a bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ caman dɔw bɛ se ka den 10 san dɔw yɛrɛ bɛ se ka den 30 san mais a ka suma. Sanni ye wagati i n'a fɔ ni kɔɲɔ wulila wagati dɔw la n'Ala ye garisɛgɛ diya i bɛ sugu sɔrɔ wagati mais wagati dɔw la sanni tɛ yen. Yiri bayɛlɛmali baara ma nɔgɔn wa a baarakɛlaw bɛ gɛlɛya caman de kɔnɔ hali n'a sɔrɔ u b'a la kabini waati jan. Gɛlɛya b'an kan yiri yɛrɛ sɔrɔli ye gɛlɛya ye a baara ye gɛlɛya ye wa feere fana ye gɛlɛya ye puisque an ka minɛn ninnu i bɛ taa sɔrɔ a nafa ka bon sɛgɛn b'a la mais n'i ko k'i b'a feere mɔgɔ min bɛ sanni feere kɛ n'a fɔ i b'a dilan sa k'a feere e ye mɔgɔ mun ɲini de ye dɔw bɛ na n'i ye prix fɔ ye n'o y'i jaabi n'Ala fara kɛ i b'i kɔ don mais wari bɛ don fɛn wɛrɛw la min wari ka ca nin ye mais ni nafa ka bon n'o ye mais n'i kɛra bololabaarakɛla ye i bɛ fɛn bɛɛ muɲu n tɛ tiɲɛna gɛlɛya b'an kan la yiri sɔrɔli tɛ ko nɔgɔ ye baara yɛrɛ tɛ ko nɔgɔ ye an kɔni an b'o bolo de ma yan débrouiller don quoi parce que n'i delila baara min na i si se san 10 san 20 san 30 san 40 mɔgɔ bɛ o bɛ san 60 yɛrɛ bɔ i bɛ baara kelen min na n'a fɔra k'i k'o bila k'i ka taa dɔ wɛrɛ dege a tubabukan bɛ caya dɛ. Ko si ma nɔgɔn bilen an ka baara fangama ye yiri de n'i ye jateminɛ kɛ yiri ko fanga bɛ ka dɔgɔya yiri turu ko dun a ka gɛlɛn yiri n'i y'a ye i ka yiri turu dugukolo ka y'i bolo yiri de bɛ turu dugumakolo kan yɔrɔ bɛɛ ye mɔgɔw ka yɔrɔ i y'a dɔn yiri ko ma nɔgɔn dɛ yiri dɔgɔyara an ka yiri sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ n'an ye min sɔrɔ kɔni an b'an wasa don o la sinon yiri sɔrɔli ka gɛlɛn.
Yiri bayɛlɛmali ye bololabaara ye min bɛ an ka jamana kɔnɔ kabini lawale wa a baarakɛlaw b'u mago dɔn nka a caman bɛ yen minnu lakodɔnlen tɛ ni malidenw ye u wasa don an yɛrɛ ka bololabaara fɛn bayɛlɛmalenw ma u don ba la o b'a to jamana wɛrɛ maaw ka ɲɛbɔ an fɛ. Nin kibaruya ninnu de bɛ taa n'a ye jamana kɔ kan an ye dɔw salo ni k'u fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. An bɛ bi kɔkan kibaruyaw daminɛ Niger jamana kan u ka jamana ɲɛmaaya ɲini kalafili kunfɔlɔ tɛmɛnen kun filanan ale kɔni bolo da bɛ février kalo tile 21 a bɛna kɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye fanga tigilama Mohamed Bazoum ni olu ka tɔn bɛ fanga na ni o ye PNDS ye ani Ngwara dabagaw olu ka cɛbɔ ni o ye Mohamed Ousmane ye. Ngara dabagaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kalafili tako fɔlɔ kɔni ma ɲa kosɛbɛ nka maa minnu kɔni nana kɔlɔsili la kɛrɛnkɛrɛnnenya la OIF ni ale nanzarakanfɔlaw kɔni ka jɛkuluba ye o y'a jira k'a fɔ ko kalafili kunfɔlɔ kɔni kɛra ka ɲɛ kosɛbɛ. An bɛ taa Uganda jamana kan u ka jamana ɲɛmaaya ɲini ni wasaden kalafili fila bolo dan bɛ ka bɛn alamisa nata janvier kalo tile 14 ma nka ka kɔn o ɲɛ tile fila u ka jamana ɲɛmaaw ye bololɔ tigɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka sɔrɔ baɲumankɛtɔnw kɔni farala ɲɔgɔn kan ka kangari da jamana ɲɛmaaw ye k'u kana to bololɔ ka tigɛ ni kalafili kɔni sen fɛ nka u m'a to olu ta la u y'a kɛ u yɛrɛ ɲɛnɛta ye. Kunnafoni nasiraw la an bɛ taa Ethiopie jamana na u ka kɛlɛcɛw y'a jira k'a fɔ k'u ye tɛgɛ kɛ u ni marabolo min bɛ ɲɔgɔn na ni o ye Tigre ye o maa ɲɛmaa maa 10 ni ka taa n'a ye u ka faaba Addis Abeba kɔnɔna na ka t'u di u ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ma walasa u bɛ se ka ɲininkali busamisɛn kan u kɔ cogoya min na ka kɔn o ɲɛ u y'a jira k'a fɔ kari tɛmɛnen k'u ye maa 15 fa Tigre maa ɲɛmaaw la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka polisi maa ɲɛmaa dankan ko o tora sisi la. O de fana bɛ dansigi bi don kibaru la min kɔni labɛnna Nef TV jama bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɔnɔna na an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali a n'a ka tulomadali la a y'aw sɔgɔlen to Nef TV la ni Ala sɔnna aw ma aw tɛ fɔ aw jigi kɔ Ala ka su hɛrɛ caya.